Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔn b'an na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ ka aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan na ni kunnafoniya bakurubaw la an bɛna kuma kalanbulon dayɛlɛla ka ɲɛsin an ka jamana kunnafonidilaw ma waasa u bɛ se ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan ne ka jamanadenw kɔni lafaamuya jamana ale kun kan ko kibaaraw la an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye UNICEF an'an ka jamana kɛnɛyako minisiriso u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanaden dɛsɛbaatɔw ma an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na ka kɛ ni an ka jamana bɛ lahala min na basigibaliya ani gɛlɛyaw caman kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamanadenw olu lafaamuyali la o de la min ye jɛkuluba fila olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka kalanbulon dayɛlɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw kɔni ma min bɛ tali kɛ AFAD ka taa se min ye Search for Common Ground ninnu fila ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u dɛmɛna musakako ta fan fɛ min ye nansarala keleyatɔ Union Européenne maaw kɔni fɛ u ka projet min kɔni sigilen don ni o ye mara ni kunnafoni ye o kɔni hukumu kɔnɔna na u ka tile fila min ni o kɔni dira kunnafonidilaw ma ka se ka u lakɔgɔ o bɛ tali kɛ mɛ kalo tile 8 ka taa bila tile 9 san 2026 min kɔni senfɛ kalan caman kɔni kɛra kunnafonidilaw kɔni kunna min kɔni b'a to u bɛ se ka kuma jamanadenw kɔni fɛ ni k'u lafaamuya mara ale taabolo ɲuman ani jamana in ale bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na bɛn ni kelenya ani kotoɲanta la o bɛ se ka jidi cogoya min na kunnafonidilaw u ye ni kalan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ waasa u bɛ se ka labɛn ni ka ɲɛsin u ka wulikajɔw ma jamana kɔni kɔnɔna na ni o ye kunnafoni ka se ka a ɲuman kɔni tɛntɛn ni k'a di jamanadenw ma min bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen nafa an ka jamana minisiriso min bɛ yen ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani bunahadamadenya yiriwa ma a n'a jɛɲɔgɔnw kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka wulikajɔ ka o kɔni sabati fantanw ani dɛsɛbaatɔw ka se ka o kɔni dɛmɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la UNICEF u ye wulikajɔ kɔni sabati min ye minɛnw ka o kɔni di maaw ma maa minnu ni sɛgɛn ani tɔɔrɔ ni basigibaliya kɛlen don ka degun lase u ma min musaka kɔni bɛ taa jɔ sɛfɛwari miliyɔn 420 bɔɲɔgɔnko kɔni na a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛkun ye ka se ka u bɔ u ka degun kɔni kɔnɔna na maa 200,000 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni ye dɛmɛ in kɔni sɔrɔ an ka jamana kurukara kɔni kɔnɔna na fɛn min ye a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka degun min bɛ ni maa kofɔtaw kɔni kan ka se ka degun kɔni wuli min ye basigibaliya ani fɛn min ye kɛnɛyako gɛlɛya min kɔni bɛ u la ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni ban pepepewu fɛn min ye a kɛkun de ye an ka jamana gouvernement n'a dɛmɛbaajɛkulu kɔni fɛ ka se ka maa minnu ni olu ka fɛgɛ jamana kɔnɔna na ka se ka olu kɔni kolo sinsin k'a ta avril kalo tile 16 ka taa bila mɛ kalo tile 6 san 2026 an ka jamana marabolo kɔni kɔnɔna na Kayi Kulukoro Sikaso fɛn min ye ani Bamakɔ n'a laminiw kɔni na min ye hakilina falen kɛnɛba kɔni sigira k'a ɲɛsin fanga ni o kɔni ye mara segili so ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɔni ɲɛsinnen don kalankoɲɛw kɔni mɔ an ka jamana marabolo caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni ka kalankow b'a la k'a ɲɛsin min ye marabolo maa ɲɛmaw yɛrɛ kɔni mɔ o de la fɛn min ye projet min kɔni sigilen don a ko kɔni jidili kama ni o kɔni ye PADEM ye ni a musaka kɔni bɔra nansarala keleyatɔ Union Européenne maaw kɔni kunna fɛn min ye u kɔni ye jama fara ɲɔgɔn kan an ka jamana mara cɛbɔli maa ɲɛmaw ka taa fara min ye kalanko maa ɲɛmaw kɔni kana na dɛmɛbaajɛkulu ani min ye an ka jamana marabolo maaw u bɛɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka kalanko dɔnniya ka se ka o kɔni di marabolo maaw kɔni ma min kɔni bɛ a to u yɛrɛw bɛ se ka u ka kalan kɔni kɛ u yɛrɛ ye ka sɔrɔ u ma dulon min ye dugubaw kɔni na o de la fɛn min ye nin wulikajɔ in a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye mara seginnen so kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko u ka nin sigi in kɔni senfɛ u ye hakili jagabɔ kɔni kɛ u ye jateminɛ minnu kɔni kɛ baara taabolo kɔni na k'a ye k'a fɔ gɛlɛya jumɛn de bɛ jamana in ale marabolo kalankow la mun ni mun kan ka kɛ waasa o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana guvɛrnɛriw olu kɔni ka lasigidenw kɔni bolo fo ka taa se min ye an ka jamana ɲɛmaayaso min bɛ yen ni o kɔni ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ mara cɛbɔli kɔni ma ni o ye direction générale des collectivités territoriales ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ yen nɔ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan waasa kalan mara segili so o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na ni ka se ka kɔmasegi ka o fɛɛrɛw sigi sen kan
diɲɛ tɔnba FAO olu ka jateminɛ jɛkulu min kɔni bɛ nɔ waasa ka se ka jatedenw kɔni bɔ olu kɔni wulila ni ka u fanga kɔni fara an ka jamana jate jɛkuluba min bɛ ni o kɔni bɛ wele ko Institut National de la Statistique ka se ka u dɛmɛ waasa jate bɔli o baaraw ka se ka sigi sen kan an ka jamana kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin sɛnɛ ale kɔni jateminɛli kɔni mɔ fɛn min ye waasa fɛɛrɛ ani dabali minnu kɔni bɛ tigɛ sɛnɛ ale ka se ka ji di an ka jamana kɔni kɔnɔna na o fɛɛrɛ ni dabali o ka se ka sinsin dalu jɔnjɔn kan dalu min ni olu kɔni dira jateden bɔbagaw kɔni fɛ min bɛ se ka kɛ sababuya ye ka se ka u ka fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sanna yɛlɛ u ka se ka nafa kɔni ɲɛ sɛnɛko la o de la min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛlen don jateden maaw kɔni fɛ waasa dun ka fa o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ni ka jamana taabolo kɔni jateminɛ fɛɛrɛ ni dabali ka se ka o fana bɛrɛbɛn ka bɛn ni waati cogoyaw ye diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ dun ka fa sabatili ani sɛnɛ jidili ma ni o ye FAO ye u ni an ka jamana gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sigida koɲɛw saniya ani bɛsɛya kɔni ma u ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka wulikajɔ kɔni sabati projet ba dɔ bɛ ka se ka o nun don an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa fɛɛrɛw ka se ka daŋɛnɛmaya fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababuya ye jiritigɛw o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na tasuma ale ka se ka labaara ni fɛɛrɛ wɛrɛw ye min kɔni tɛ jiri ale kɔni jeninen ye fɛn min ye nin baara in kɔni sigira sen kan ni an ka jamana ozo fɛɛrɛ ɲɛmayasoba o kɔni ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na a kɛkun de ye ka se ka min ye jamana in ka se ka jiritigɛ dɔgɔya ni ka se ka fɛɛrɛ kuraw kɔni daŋɛnɛmaya a projet a n'a lawaleya kalo 18 kɔni kɔnɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka jamana in kɔni dɛmɛ a ka se ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye fɛɛrɛ kura minnu ni jamanadenw bɛ se ka u sinsin o kan ni ka u ka sigidaw kɔni tanga an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kokan jamana ale kibaruyaw la an b'a a daminɛ diɲɛ tɔnba ONU ale kɔni ye welewlemada kɔni kɛ ni ka lasɔmili kɛ ka jira k'a fɔ ko san 2026 kɔni kɔnɔna na ni fɛɛrɛw kɔni ma kɛ joona ko min ye maa 135 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni mago bɛ dɛmɛ teliman kɔni na min kɔni sababuya kɔni sɔrɔla kɛlɛ ani basigibaliya waati yɛlɛma kɔlɔlɔw fo ka taa se min ye fiɲɛbanaw o n'a ɲɔgɔnna caman ko de kɔni kɛlen don ka jɛma bɛɛ lajɛlen kɔni degu ni waati in na an bɛ taa Ukraine ale kibaruyaw la diɲɛ tɔnba ONU maaw olu kɔni ye welewlemada kɛ ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ fɛn min ye u y'a jira k'a fɔ k'u mago bɛ min ye dolari wari miliyari 2 bɔɲɔgɔnko n'a kunkanfɛn de la san 2026 kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka taa maaw kɔni dɛmɛ Ukraine jamana kan maa minnu ni kɛlɛ kɛra sababuya ye ka degun ni tɔɔrɔjugu kɔni lase u mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ kɔni na ni fɛn min ye mugupɛrɛn ani gɛlɛyaw kɔni kɛra sababuya ye ka kɔlɔlɔba kɔni lase u ma o tigilamɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo bunahadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ ka bɛn bidonya in ma o de tun ye ninnu ye a' ni ce a ka tulomadali la ni Alahu taala sɔnna ma waati wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka kunnafoni kuraw kɔni lase aw ma bi ta in lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.